Salam alaikum, ambalma malion. Ambao fo ka barakada abalma keni au dengeto amarasi a shuru chercheur. Balma révélation baden ebe mayini au fait ay émission aya partager. Amna analyse do ke au yebi aka bo aklima. Klonga ka boy Mali la benendo. Anga titre follow. Si ça avion fanfan mana do anga sangolo la natan sagoya avion yi ni Mali ta kalama Mali bi se ka avion be lajike mena don a détail la ani flana e mune aba kalama France humiliera de kabri ala coup dan deuxième guerre mondiale ko fo ma del kan humiliation ñon soro umal la Nations Unies na ay ker blaga vidéo partager pour que ou kana se ka an ka vidéo signaler kana se ka signaler donc ay ker blaga partager donc o temelengo risu iba e ka fo révélation wora ke Mali ni risika coopération dien dongodo do de be ka faraka fente ka boala do de be ka faraka donc ni titre basse sabay nous ne bena développer à balmaken ya ou dengue fait amara sila je chercheur. Donc, ay vidéo à partager, ay ker bla, aka vidéo à partager. Donc, mena don soni 600 anga vidéo kono. Kanga shirifuke fo shek tiami aidara kabako fura tigi. Ala son kabako fura la fura mi na ka impana bade ma tension diabète furu dimi rendimi. Shirifuke ka numéro est 78 03 03. Merci beaucoup. Merci Mourou ka do ke premier ministre ka banala merci. O temelengo amanga belebele fo no e Sheku Lassana Kane. Belebele dale mesegu. Ay baraminga ibeka ka tagalila. Ka sebima Sheku Foleno wale sabe baramina pour que France Mali jugu bebe kata. Lassana Kane Foleno belebele ave segu. Ale folen chogo mena ambe boué aidara fo chogo kelena. Kausman Sherif Madan Aydara ka fo chogo kelela Sophie Blali num peka foli bia ana Mali karamogo na doni maga be ka segu karamogo na doni maga fo ka jeunesse karamogo na doni maga fo ka ponori karamogo na doni maga fo o temelengo ka Mali karamogo na doni maga be fo alisa ko barama bane kuku chesri u ka do fara ala wole ka parce que un koda français ka bi Kabrala kuda Afrique ma del kanda uka donc doni mbaga uka wuli uku seko ke uka andeme o temelengo amanga le politologue fo Segu Tungara le folengo palaira Adja Dramé Jason Boumabel Damangile uka cha dani nunu mogo bega Mali de mame wakati mna ka docteur Alay Boukoum fo le politicien intègre, le politicien honnête a folé no ani nom togo nunu. Mega ode kona télé rapidement ni partage fanga boana dron mena Adam Nessa. Est-ce que vous voyez? Mena Adam Nessa. Voilà. Donc olugu nunu bega folé ngo ala beaucoup a folé mbe ya ni yoro la fo asigoro la. Voilà donc Mali de nyuma kelengele mpefo ka tayru bafo Tairuba aka foli bia donc ame kla kana ndado ou bien me ni ko fe me vidéo spéciale loke aka situation na ni ala den kera sona guide lajo aka foli belebele bia donc kam Mali den kelengelen ba fo ka do ka nga premier ministre alisa ala ka ke aka yere soro ala ka lafia di ama ala ka ninkama farjaga boy voilà. Donc, le premier ministre, il va très bien, il va nous revenir très vite, très prochainement. Donc, PM a ka foli blebele obé ni orola. Est-ce qu'il y a fama a ka foli blebele ni orola? Donc, Malidon amena dou sans révélation B. Révélation B, wa révélation pele bau de bien. Est-ce qu'il y a femme? Or la même info,
jamana o jamana ni ka armée labla ki banga mina nyini ka armée abli kuna kini terroriste kini djihadiste kini guerre civile e jamana e no te fara yogona a vie Mali kuma armée kun jafara politicien kun Mali armée ka charu tigɛ ka Mali avion est-ce qu'il y a famu ku bangu entretien ke ka Mali armée dɛsɛ est-ce qu'il y a famu ka Mali armée sigi a sentɛgɛ kɔnɔna la o de la monnaie caman kun bɛ ka don an na molibaliya caman kun bɛ ka kɛ Mali la rébellion caman kun bɛ ka monnaie don an na parce que Occident de kun bɛ k'u manipuler France de kun bɛ k'u manipuler terroristes kun bɛ ka monnaie don an na ja nin bɛɛ ye France de ye minantanya de ye nin bɛɛ ye o ni minan t'i bolo o b'i ka jamana kɛ batɛmɛsira ye ja ni minan b'i bolo ja siran bɛ k'i ɲɛ ni minan bɛ e bolo ja siran bɛ kɛ e ɲɛ e gasi bɛ sigi i niyɔrɔji bɛ sigi wa i b'a ye k'a fɔ tulonkɛ tɛ k'i la i ka jamana tɛ déstabiliser n bɛna min fɔ aw ye France tɛgɛ de taara France humiliera Conseil de sécurité des Nations Unies na la France a été humiliée avec des preuves France kun sigilen tɛ n'a ye ko ko bɛ se ka kɛ o ko le kɛlen filɛ nin ye ja France kun b'i dogo ka Mali sankolo suɲɛ France kun b'i dogo ka minɛn lajigin ka taa di terroriste ma o b'a lajigin cogo jumɛn na su fɛ dɔrɔn i b'a dɔn o bɛ mun de kɛ o b'u ka avion transpondeur u ka avion signal parce que ni avion bɛ tɛmɛ jamana la signal dɔ de bɛ yen a b'o o signal de transférer jamana aéroport la donc jamana aéroport olu b'o signal intercepter est-ce qu'il y'a faamu k'a dɔn ni avion masina bɛ na tɛmɛ mais ni France kun bɛ tɛmɛ an ka sankolo la a ka o signal lɛ a b'a tugu ka signal faga de n'a ye signal faga donc avion bɛ tɛmɛ ni minan ɲɛnama t'i bolo kabako minɛnw kabako radaru n'olu t'i bolo dɔrɔn n'a y'a ka signal faga a bɛ tɛmɛ i ka sankolo kɔnɔna la i ti foyi ye n'a tɛmɛna a bɛ na mun de kɛ a bɛ sɔrɔ ka taa bombe est-ce qu'il y'a faamu munition marifaw est-ce qu'il y'a faamu kɛlɛkɛcɛw France kun bɛ taa olu de parachuter a bɛ taa olu de parachuter Mali désert kɔnɔna la est-ce qu'il y'a faamu ka taa minɛn di terroristes ma ka taa arme di terroristes ma ka taa bombe d'u ma ka taa mine d'u ma ka tila ka kɛlɛkɛcɛw ka dɔw bɔ Afghanistan dɔw bɛ bɔ Syrie dɔw bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw mɔgɔ ye mercenaires ye cɛ gɛlɛnw cɛ tɛgɛ dumantigiw France kun b'olu de bɛɛ donni ka avion na ka avion signal faga ka n'u fili Mali kɔnɔna la aw ni Ala ni kira cɛ Mali terrorisme kun bɛ se ka ban a yɛrɛ k'a lajɛ ni transition mana est-ce que nin terrorisme kun bɛ se ka ban o de la Mali bɔra kalama a y'a lamɛn ka y'a ka partager Mali ye kabako kow de kɛ a ye nin exploit min kɛ sous région kɔnɔ mɔgɔ tɛ min jamana tɛ min bɛ se k'a kɛ sous région kɔnɔna la an ye France ka minɛn minnu ye k'u filmeli minnu kɛ ka renseignement ta u kan avec précision u nana minɛn qualité min djihadiste joli donna an ka jamana kɔnɔna la Mali ye nin précision baden de da ɲɔgɔn kan k'a da ɲɔgɔn kan ka tila ka tableau bɔ a la a b'a kalama ko France ye Mali sankolo violé de a 50 reprises siɲɛ 50 k'an ka sankolo violé 50 reprises a bɛɛ la a bɛ avion transpondeur faga dɔw la a b'a kɛ ni hélicoptère ye dɔw la est-ce qu'il y'a faamu a b'a kɛ n'a ka mirage ye dɔw la est-ce qu'il y'a faamu a b'a kɛ ni drone ye a b'i dɛn a bɛ tɛmɛ a bɛɛ la min b'a dabali ban Mali bɛ girin k'a bɛɛ repérer ten Mali bɛ kuma pilote fɛ k'i bɛ k'i dogo ne la k'i ka signal faga pilote i bɛ k'i dogo ne la n dun ɲɛ b'i la i bɛ k'i dogo na i bɛ k'i ka signal faga i bɛ ka tɛmɛ n ka territoire kan wa n y'i ye dɛ n y'i ye ah o de bonyana France hakili ma an b'a ye récemment Amérique général dɔ y'i kanto ko Russie bɔra ka minɛn dɔ di Mali ma ko min bɛ se ka sanfɛ minɛn lajigin ko Russie ye minɛn dɔ d'a ma ko min bɛ se ka sanfɛ minɛn lajigin i dun tɛ se ka sanfɛ minɛn lajigin tant qu'il m'i ka espace contrôlé an bɛɛ y'a ye Assimi Goïta Sadio Camara Choguel u ni radaru de nana ka na di an ma ka avion d'a ma ka radar d'a ma en même temps an lielen bɛ fana Russie ka satellite ba min bɛ sanfɛ Russie ka satellite ba min bɛ sankolo la radar misɛnnin minnu b'an bolo o dɔrɔn tɛ dɛ Russie ka satellite ba minnu bɛ sankolo la olu fana bɛ renseignement di Mali ma Mali ka renseignement a bɔyɔrɔ de ka ca quoi a b'a kalama ko nin de y'u dabali ban nin y'u kamana gan u t'a dɔn ko diɲɛ kɔnɔ quoi ko Mali bɛ se ka nin capacité sɔrɔ i b'a e cɛ France ko ye Mali sous-estimé u kun tigɛra na degré dɔ la quoi u tigɛra na o kun ye tigɛna dan ye quoi c'est à dire a b'u kɔnɔ ko fɔ armée tɛ ninnu bolo ninnu ka sankolo contrôle t'u bolo ninnu tɛ foyi kalama même si kɛ ka minɛn di terroriste ma bɔti k'a la
mais Mali a bɛɛ répertorié mena bɛɛ kala aw ye de A à Z ka bɛɛ répertorié français kojugu fɛn bɛɛ kɛ a y'a bɛɛ répertorié k'a bɛntɛgɛmɔ ka conseil de sécurité des nations unies sɛgɛrɛ n'aw hakili b'a la bila ko tɛ ne dun de la k'a fɔ n ko autorités ka nations unies sɛgɛrɛ n ko français bɛ k'an ka sankolo suɲɛli min kɛ u ka taa français kɔ da fiɲɛ la ka taa preuve à l'appui français de bɛ ka djihadistes fourni djihadiste tɛ Mali la terroriste tɛ Mali la terroriste ba fɛn fɛn bɛ français de y'a bɛɛ créé ka tɔgɔ d'u la n'a ma f'u ma ko dɔ ye Jineni ye a b'a fɔ ko dɔ ye Kastiba de Masina a b'a fɔ ko dɔ ye Yada Gali ka mɔgɔ ye a bɛ qualificatif ni tɔgɔ sugu bɛɛ da u la donc an ka na a ye a partager n bɛna san n b'a a gundo bɛɛ waraka sisan ka da aw tɛgɛ kɔnɔ un instant. A lamɛn ko in bɛɛ daminɛla don jumɛn na a b'a dɔn don min na u bɛ Mali kan u b'a transférer est-ce que y'a faamu français ka soldats tun bɛ gosi u ye gosi kan de transférer armée malienne ma a transfert kɛlen armée malienne ma ja français mɔgɔw de faga quoi a mɔgɔ ninnu an t'a dɔn probablement a bɛ se ka kɛ a n'u tun bɛ ka collaboration kɛ komi a bɛna kan di a tɛ fɛ o trace k'a ye dɛ français y'i tugu ka mɔgɔ dɔw faga est-ce que y'a faamu ka civils faga k'olu bila dingɛba dɔ kɔnɔ gosi kan kɛrɛfɛla la donc ni armée malienne nana dɔrɔn armée malienne bɛna bi su kan ni armée malienne binna su kan a mana fɔ k'a bɛ su wɔgɔba donc ja a ka plan labɛnnen don a ka drone bɛ bɔ sanfɛ dɔrɔn ka na an ka armée ka o filmer o bɛ ka su wuguba k'a layɛ u sara cogo jumɛn na u sara wagati jumɛn donc a bɛ girin ka taa o image ta ka o yira diɲɛ la donc France y'o baara min kɛ est-ce que y'a faamu armée malienne kabiri armée malienne ka convoi bɛ na est-ce que y'a faamu an donna est-ce que y'a faamu gosi kan kɔnɔ an donnen gosi kan kɔnɔ France ka drone nana drone nalen automatiquement Mali état-major ye France signalé k'i ka drone donna an b'a kalama parce que aw b'a dɔn ko drone a bɛ boli altitude min na a bɛ f'u ma de ko les drones furtifs tellement que u ka teli tellement que u bɛ se ka voler à basse altitude dugumala la a b'a dɔn radar ni avion bɛ ka voler à basse altitude dugumala la quoi i b'a ye a repérer ka gɛlɛn souvent radar ma quoi parce que radar repérage la i b'a ye o bɛ taa fo sankolo la kojugu donc drone voler la à basse altitude Mali ye France wele k'i ka drone bɛ sanfɛ an b'a kalama an ɲɛ bɛ a la est-ce que vous voyez o kɔfɛ o drone kelen o de tilala ka taa galon tigɛ soldat maliyɛnw b'u ka enquête la ani Irisiw est-ce que y'a faamu su ninnu sara France ye su ninnu faga k'u bila dingɛ jugu kɔnɔ olu sara cogo jumɛn na Mali b'o enquête la dɛ u tɔɔrɔ image de filmer ko Mali ye exaction kɛ k'an ye su baden de faga k'o bila gosi an donnen gosi France ma da o ma dɛ a taara mugu jugu de dire est-ce que y'a faamu terroriste ma terroriste y'u to à des kilomètres u bɛ ka gɔlɛ jigin Mali armée kan gosi kan kɔnɔna la Mali armée bɔra k'a bɛ taa patrouille kɛ dɔrɔn automatiquement a taara bi su in kan terroriste minnu bɛ Mali armée olu neutraliser k'u bɔ baara la mais an ye France wele i ka drone donna an ka espace aérien kɔnɔ wa an bɔra kalama est-ce que vous voyez an bɔra kalama kabiri yen ko in daminɛra o yɔrɔ la o tɛmɛlen kɔ tuguni i b'a ye k'a fɔ renfort Mali renfort bɛ ka segin tuguni ka taa gosi kan renforcer an ka o renfort segintɔ tuguni comme u y'a ye sen dɔ in na u ka drone repéré la u girinna k'u ka mirage u y'u ka mirage lawuli mirage fana bɛ se ka boli à 2000 km à l'heure ni radar duman t'i bolo ni équipement ɲɛnama t'i bolo ni mirage ye sankolo minɛ vitesse dɔ la i kɛ man di k'a repéré dɛ u ka mirage fana nana ka Mali armée ka position ta cɛ joli de bɛ ka taa gosi kan renforcer ani minɛn jumɛn bɛ ka taa ani minɛn qualité jumɛn bɛ an bolo u bɛ k'o renseignement de ɲini pour que k'a di terroriste ma u ka taa an bunte est-ce que y'a faamu gosi kan kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ Mali armée an ye France état-major an y'a saisi nka ka mirage tɛmɛna an ka sankolo la France ko k'a y'a ye cogo jumɛn na u dabali banna quoi u ka mirage a tɛmɛna ni vitesse min ye a bolo n'a bɛ nin vitesse la k'a tɛ se ka repérer radar y'a repérer a repéré la k'a fɔ a ye i tun bɛ ka boli nin kilométrage la i donna Mali espace aérien kɔnɔ ni heure la ni minute la ni seconde na wa i tun bɛ k'an ka armée ka position de di France ka mirage u ka état-major u dabali banna u k'u ko tiɲɛ la ko minɛn bɛ Mali bolo u ma dan o ma tuguni an ka taa u ye kabako ko min kɛ le 15 juin Mali ka avion de transport an ye kasa min san 295
aba kalama ko France yanga avion ne nyekoro matige ana avion bigi telia katani minaye kata di anga sarasuma katani anga chewye anga eskiafom anga armée élément anga tireur d'élite anga force spéciale armée bigi telia katanouye kabna les opérations de telia là anga avion oui C95 oui avion blé badé avion de transport abse katani che badé ani doni badé français muneke aba kalama kuka chasseur de blanc katanga avion nyekoromatique kanga avion esiavom kato munumunu na nga avion kerefela la pour que anga avion akara seki telia katani minaye kata minan jiga destination mali armée kun kanga opération ne ke aba kalama France gara sababu yanga opération retardée ou ka avion be kanga avion nyekoromatique na tara yanfe abena yanfe akunwe munde kanga C95 yanga kaza anga transport de troupes ka nyekoromatique ka lasuma pour que kana se ka ta dɛmɛ do mali cɛ dɔw ma pour que kana se ka ta ni minan ye pour que a ka se ka olu français ka se ka an ka position di an bɛ fɛ ka opération genre jumɛn de kɛ u ka se ka o opération genre k'o fɔ terroristes ye ka terroristes kulo lasɔmi u ka boli ou bien u k'u labɛn cɛ a b'a kalama ji n bɛ kuma dɔ fɔ a ye non Asimi Choguel ninnu k'an ka fo bon imagine ni damantan de tun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la an yɛrɛ ka avion an ka dugukolo kan France Mirage o de filɛ ka taa bagabaga kɛ ka taa an ka Casa 295 ka taa bagabaga k'a ɲɛkɔrɔmatigɛ k'a ka trajectoire ko fo a k'o la dévier ko fo a k'an ka avion k'o bɔ a ka sira kan France de filɛ ka taa nin kɛ est-ce que y'a faamu u kɛlen ka nin kɛ o bɛɛ la an ka avion b'a ka trajectoire bila a kan ka taa ni minan min ye a kan ka taa ni dɔnni min ye a taara n'o minan n'a donni ye a ye nin jateminɛ a ye nin provocation jateminɛ en pleine opération e bɛ taa k'i b'an ka avion bagabaga mais a t'a dɔn quoi wallahi a t'a dɔn Mali avion a ma bɔ a ka trajectoire kan an ka avion continuera a taara a ka cɛw jigi a taara a ka armement jigi a taara a ka doniw jigi a kan ka baara fɛn fɛn kɛ a taara o baara kɛ an ka continuer le 6 août le 6 août 2022, est-ce qu'il y a comme le 6 août 2022, Mounekera, domina ou Tessit attaqué. Aou ma me ko drone dok me mali sangolo la. Ko Tessit yanfa me ko drone dok temena. Le 6, tellement que Mali et France ka drone repéré, ou ka avion fait temena reconnaissance là, ka Tessit ka position filmée, ka di terroriste ma bon. Terroriste na nana, Mali blende ou jolé men ni jotko de la. Terroriste na nana, est-ce qu'il y a comme an ka artillerie benin yoro de la est-ce qu'il y a bon terroriste na nana an ka force spéciale be ka Mali kan be position ka ta ka di drone parce que drone nunu capacité ka bo nous ou ka caméra mana sigi yoro kan drone na sigira kan ba be filmer ka photographier ka cartographie ka topologie bo est-ce qu'il y a famu ka gringa di terroriste ma donc on est quel terroriste depuis le Niger ils ont bombardé le Mali depuis le Niger avec des canons César oui canons César de tas comme Mali bombardé depuis le Niger. Quand on César tu sais que tant que drone ma précision sur le dit ama. Donc Mali a fouillé quand y a ka drone nié, aka drone nana kana baraminge aya ye esia fam. Wa segina aka drone a segina romna. Mali au fena fouillé aka drone segina Niger. Esia fam. Mali armée au fort français. Anana baraminge au segina aya aouye ambora ka barakalama. Donc au même moment le 6 août France même fort kale fana kumeka opération nge gaouyan fana Mali armée ta kalama kale kumeka opération nge parce que a don on y a foyer il a avion nana Mali sangolo la ambora kalama pour que ko galon maskaye mune fo atara ko gaouyan fana kale opération spéciale donc ko ta terroriste ou fara Mali armée ta kalama wa kwa terroriste mu fara ba kalama ko ne groupe kura de kabra la kanda man delegan groupe en kuma me terroriste to kura do de ngakli rete to ina ay terroriste to kura do de fo est-ce qu'il y a comme au terroriste il va kalama ka fo ko ale tara olu de faga ko ka population civile protégée alors que population civile gao olu ba la ke ki ka menanche en réalité amata olao ataranga position de dit donc a yele mi fle ay galo te ka le fena ko opération na Mali do anya be France ka barala donc angata Mali be ka be détaillé a be détaillé angata tuni
La ilaha. Abaro che. Abaro ko kabako bado re fana kera tuguni minga bonin beya. Et à toi bodo flemono. Et le 7 août mune kera 3h30 ngabu kono ko la ilaha. 3h30 le 30, c'est-à-dire le 7 août 3h30 wakati la. Est-ce qu'il y a femme français hélicoptère do ou quoi hélicoptère do. Est-ce qu'il y a femme abe fo forema ko urgish. Est-ce qu'il y a femme au forêt ni ya tagale français hélicoptère do nana kana jigi 3h du matin français hélicoptère nana kana jigi urgish forêt konnala katani baga ka mugo fla nyoy. Est-ce qu'il y a femme atarani baga ka des éléments est-ce qu'il y a femme ataranu yoro munna o e Tombouctou yanfana 3h30 urgish forêt la français hélicoptère de nana jigi ka baga ka mugo fla ta ka chedma fla ka général fla Moi, je suis kele do, ou be kele fere do, ou ni ala ni krache. 3h30 abu kono ka maye kwa. Mali grina kuka état-major wele, Fransi aga avion jigina 3h30, ay moko flado, ay bahaga ka moko flado, ambora aklama. Ah no, to énervera ou ninchena. Mali ni beke preuve à l'appui 3h30. Abu kono konu va transporter fra, avion signal kantouye. Konou jigna antouye. Ou taro kabri avion décollé là depuis le Niger. Kabri a décollé là dron. Automatiquement, il va do un radaru et avion capture ke. Ou ya photo taka. Imagine ta. Mogo jolba kono. Ali avion équipage. Français ou avion équipage la mogo fladebe. Et c'est à fond. Ou nana bagaga élément flata. Ou you takatanu yoro djme. Ala kele ne bodon. Et c'est à fond. Donc angata. Quand le 8 août, aïe mi yoro fana la meka yade. La ilaha illallah. Quand le 8 août, à 37 km de Tessit, quand Tessit à 37 km de Tessit, ni temena Tessit la 37 km. Imaginez, hélicoptère Chenouk. Non, mais Mali armé forlé no, oui, hélicoptère, oui, hélicoptère. Oui, a jarre ko hélicoptère Chenouk. Aïe ni la meka yade. C'est un élément très très important. Et c'est à fond. Hélicoptère chez nous, et c'est à fond. Quand au temena Malika renfort, et c'est à fond. Malika renfort nato, kabo gao, et c'est à fond. Qui kunda tesitka. Hélicoptère dobe ko chez nous. Alors hélicoptère chez nous qui est mouné. Il t'a sur aller hélicoptère blé badi. Avec 37 à 40 personnes. Et c'est à fond. Hélicoptère chez nous, c'est quoi? On l'a flairé hélicoptère chez nous là. Wa hélicoptère chez nous mote mino aba kalama ko américain nga hélicoptère de ya américain on ne be chinook américain on ne be chinook à trop bottom plein américain on ne be chinook gland quoi hélicoptère chinook allait be fabriqué par les américains et c'est avant donc ko français ka hélicoptère chinook ore nana teme mani la quoi et c'est avant anga sara suga renfort tato Tessit imaginez anga renfort tato Tessit à 37 km et c'est avant vous ka bo gaoku kunda Tessit ka hélicoptère chinook de temena à basse altitude à akil la malit na ouye quoi akil la cantine ouye anga radaru yu repéré anga satellite yu repéré pour position du Mali armement un français informé mo boy kan hélicoptère chinook ni équipage de bakono ni che akere bakono a boraka temen Mali armée ka a survoler amana dore la re anana kana renseignement ni a to la main. Donc on continuera on va rechercher on a massé do hélicoptère mbora oromna hélicoptère nana Chinook hélicoptère Chinook et américain tade hélicoptère blé do iba e ka fo ngolo fla de mala Chinook ti bebolo de Chinook ti bebolo ngolo fla de hélicoptère na esia famu hélici fla de ba hélicoptère donc ay Mali armée ka patrouille esia famu a survoler Mali armée wele ka nyafoué wa hélicoptère Chinook donin talane do mote mindo donin talane do absega donin badenta absega terroriste badenta ka tout fli ka tout larguer ka tout bla wala donc hélicoptère Chinook na faye odi esia famu donc Mali armée a nyafoué kaka hélicoptère Chinook temena français ambora wani begara chouvelari la ou ambora beklama anga continuer tout na mabano
bon ayin jatemina ko le 8 août est ce qu'il y a famu ko labezanga ko Mali armée bora fendo de kalama iba do uye mina ne flika mina parachute ka bo sanfɛ labezanga Mali armée a repéré ko mina me ka bo sanfɛ mina ne parachute ra ka bo sanfɛ keleke mina mbala keleke chow bala I koni nyebe sangolo la doni me ka bo ka jigin Mali armée tara ayan telia kata patrouille ke pour que se ka ta la fin qualité munu jigina mais malheureusement ama se ka don fin munu jigina imaginez che nous ye tieni ngere wallahi franchement ni France be jamana mina a ben ala cha jamana se ka suma on va continuer wa okera wakati mina 12h55 ou to esia famu labe zanga yanfane la ka chew de flikana ka armu ne flikana ka dumunu ne flikana ka di terrorisme Mali armée tara patrouille malheureusement ama ye uye mina munu blakana ala France be bara mina ore la mo munu be ga France soutenir ni état ma wule nunu kama ni état ma nunu nga kola ke changa na yogona ga cha dokera ko ansengena dokera ntorola ou be ga nga jamana espace aérien survolé en même temps ou demain ba ga be soro enfin en vrai munu be ula fasa anga continuer tuguni ko gawo fene o keta kuga ka gawo kan ka o passer Mali ka bolo kan aba kalama kuga avion tora provocation la gawo kan do dito Mali ma ja aba kalama ko ma dia oya u ka avion ne tora u be ka provocation ma u be na avion nye chromatique ni Mali avion me sanfɛ I ba e France avion me na kan nye chromatique u bu nye chromatique u be tɛmɛ o sanfɛ u be tɛmɛ o duguma u be ka to voyer viena gawo kan dito la ama aba kalama France armée de flek kan ke Obuka avion, uga rafale nuga mirage, ou mena kana nye koroma tige kana provoquer pour que anga armée be baramina, anga armée be ga opération menge pour que anga opération fanga doga pour que anga avion ou kana sega barake ou sagola pour que anga avion nous ko kube wuli terroriste kama uga suma uga barala ou ye fere sugu beke kanga bara saboter gao kan transférer to armée malienne ma. Weni mbege Mali armée ouye wa Mali armée un avion kan ta frappe un avion masigine un avion continuera ou taruka frappe ke ou taruka barake wa klala ka sigana donc on va continuer un instant j'arrive tout de suite voilà donc on continue. Donc, on est fait, et s'il y a famille. Maliko, quand il preuve badé, preuve flagrant, preuve mounou, chichote à la, et s'il y a famille, quand Francis de renseignement dit la terrorisme, Francis de armement dit terrorisme, Francis de Malika position taka dit terrorisme, ka sega Mali attaqué. En tarant une fois Nations Unies, en Nations Unies saisi, est-ce qu'il y a famille, ni de là. Quand Francis de maintenant parachuté, qui to sans fait comme maintenant flica jigi avion na jawo ou comme mode opératoire ou to sangolo de là comme maintenant flica jigi terrorisme ma ka keleke chew ku fli ou be ka terrorisme be formé ka ke commando parachutiste ou ya me wakati mina pour que ka se ka Mali déstabiliser mais tu sais ani ala bolo bi nyoko bolo ni ala sona Maliko koni kune kama ay ni lameda nga autorité we barakere Maliko koni kune kama comme ministre ka mandat renouvellement na ko lu ma son ko France ka avion esia famu aga foko France ka avion ne be demain di ministre ma parce que France tara demande Nations Unies na ko Mali ka to lu ka avion ga to ka demain di ka couverture aérienne di ministre ma aw ni ala ni krake ni aw sona ana avion ga continuer ka demain di ministre ma ka couverture aérienne di ministre ma est-ce que kele me ba ame wakati minawa parce que la France me continuer ka tchao flikana ka tchao larguer donc ayebe France ka terroriste abu demel fenfeke amina un bebe na avion de la avion de ba baraka ima ore la ani ivoire autorité ka mangana iba e ka fo akon num bebe ka ke avion de la
parce que ça duguma sira la ka don o ka gɛlɛn pour que ka baara nɔgɔya i b'a ye u bɛ minɛnw de ta ka cɛw ta avion na ka cɛw larguer ka n'u bila an ka jamana kɔnɔna la mais u t'a dɔn kan ye u ye u t'a dɔn kan y'u repérer u t'a dɔn k'an bɔra bɛɛ kalama an ka continuer. Mali ko ne diɲɛ sariyaw ta k'a lajɛ ko ne diɲɛ sariyaw ta k'a lajɛ ko France bɛ ka nin min kɛ ko nin ye bingani de ye est-ce que i y'a faamu ko nin ye bingani de ye an référé jumɛn de kan est-ce que i y'a faamu Nations Unies o ka jɔsenba dɔ bɛ yen n'a kɛra le 14 décembre 1974 est-ce que i y'a faamu o b'a yira k'a fɔ ko n'i tora ka mɔgɔ ka espace aérien violer ka don mɔgɔ ka sankolo la ka minɛnw fili est-ce que i y'a faamu ka don a ka sankolo kɔnɔna la i m'i sara ko kɔrɔ de k'i ye guerre de déclarer à état la k'i ye bagama de déclarer à état la o kɔrɔ de k'i bɛ ka guerre de kɛ imagine ka don mɔgɔ ka sanfɛla la a conséquence de k'i bɛ ka guerre de déclarer à état la k'i binna a état kan ni binna mɔgɔ kan ka guerre déclarer a tigi la a bɛ mun kɛ a tigi b'a défendre a tigi b'a ta sara de est-ce que i y'a faamu a b'a défendre donc i b'a ye an ka diplomate Abdoulaye Diop ye baara kɛ dɛ i b'a dɔn k'a bɛ droit international droit ne sɔnna ye don o don n bɛ ka sɔn a ye parce que ne a ye droit international kɛ ne yɛrɛ y'o de kɛ a bɛ k'i appuyer argument minnu kan ninnu ye jɔsen ɲɛnamaw de ye Nations Unies yɛrɛ ka argument de ye nin ye Nations Unies de y'i tɛgɛ nɔ bila nin sɛbɛn ninnu bɛɛ la ko jamana bɛɛ ka i tɛgɛ nɔ bila a la ko jamana o jamana ni avion wali avion dɔ dunan avion dɔ ka y'i ka sankolo la a bɛ ka y'i ka sankolo la a bɛ ka minɛnw bila ka jigin e t'a kalama e ka yamaruya tɛ ko kɔrɔ de ye ko avion nana ka na guerre de déclarer la o avion de nana ka na e attaquer i b'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop non seulement a bɔra n'a ye a ye Nations Unies yɛrɛ ka sariyaw u ka sariya senw a bɔra n'o yɔrɔ fana ye k'i sɛmɛ o sariya senw na nin b'a yira diplomate ɲɛnama don a bɛ droit international a b'a dɔn a bɛ charte des Nations Unies dɔn a bɛ relation internationale billahi a b'a dɔn an ka continuer o tɛmɛnen kɔ Mali ko k'a b'a ɲini ONU ka conseil de sécurité des Nations Unies fɛ n'ale de sigilen bɛ ko ka mankan ban diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka kangari da France ye k'u ka fɔ France ye bi k'a k'a ka agression dabila k'a k'a ka kɛlɛbagama dabila a bɛ ka kɛlɛ min baga ma ka bi an kan ka kɛlɛ bi an ma ka baga an ma Mali ko k'u ye kangari da k'u nana k'u seere k'u kangari da ka ONU k'u seereya ye k'u k'a fɔ France ye k'a ka bingani dabila ko n'a ma bingani dabila ko n'a ma bingani dabila ko bɛ bɔ a la dɛ Mali nana ka na i sara de ONU na e yɛrɛ ka sariyaw a ko Mali ko ONU e yɛrɛ ka sariyaw ko avion kana dunan avion kana don jamanaw sankolo la k'a sɔrɔ o jamanaw yɛrɛ ta a kalama France y'o kɛ siɲɛ joli siɲɛ 50 a bɛ ka an ka renseignements ta k'a di terroristes ma a bɛ ka terroriste cɛw ta ka u bila an ka jamana kɔnɔ a bɛ terroriste dɔw ta a bɛ t'u bila yɔrɔ dɔw la a bɛ dɔw ta a bɛ t'u bila yɔrɔ dɔw la a b'anw ka avion ɲɛkɔrɔma tigɛ a b'a fɔ k'a b'an ka avion bagabaga ko France bɛ ka nin bɛɛ nin ko damata minnu kɛ ko ni ONU ma wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko Mali bɛ ko bɔ a la dɛ Mali ko la légitime défense Mali ko k'ale bɛ légitime défense le droit de légitime défense k'ale bɛ utiliser o de la n y'a sɛbɛn titre la n ko le Mali peut abattre maintenant les avions français parce que charte des Nations Unies na olu de bɛnna kan le droit de légitime défense Nations Unies de bɛnna kan ko ni jamana agressera k'i b'i ta sara de a b'i ko sa dɔ nana ka na fɔ k'a bɛ ne faga yala k'a fɔ a bɛ ne faga ni fana kɔnna k'a faga sariya ko k'i ma kojugu kɛ quoi ko yafa bɛ k'i ma k'i nɔ tɛ se ka minɛ sisan avion fana ka na ka don e ka sankolo la ka na bagama kɛ e la k'a bɛ kojugu kɛ k'a bɛ terroriste bila n'i y'o avion sɔrɔ i b'o avion yɛrɛkɛ de k'a bɔ baara la i ma n'o avion sɔrɔ i b'a avion k'a cɛ ci i bɛ missile de wuli duguma ou bien i bɛ avion chasseur ka o lawuli avion chasseur ka taa gɛn ka bɔ yen n'a ma sɔn a bɛ missile kɛ k'a lajigin ka bɔ duguma k'a lajigin ka bɔ sanfɛ donc Mali bɔra k'a fɔ ko le droit de légitime défense ale reconnulen don Nations Unies na hali droit international hali droit interne na hali adamadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ ko k'a b'i faga marifa b'a bolo a bɛ ka marifa ɲɛsin i ma e teliyara a ma sariya ko k'i nɔ tɛ minɛ France fana bɛ ka bingali min k'anw na Mali y'a bingani bɛɛ bɔ k'a da Nations Unies tɛgɛ k'a ka dabila ko n'a ma dabila k'u bɛ avion lajigin déjà Nations Unies avertira n'i ye Mali ye ka nin fɔ Amérique générale ye kuma dɔ de fɔ ko récemment
que le Mali aurait acquis des systèmes de défense anti-aérienne. Amérique générale d'Oré une fois, a une fois mouna, ka français clos la somme, sabali Mali la. Ni ka avion ma sabali ka dou Mali kon nala, ou be avion do ladjiki. Mali dungo, k'ale te hésité, à la droit de légitime défense. Non de aka hake, ni binkera ka tasra. Mali ko ka te hésité, ka droit ka utiliser, ka te hésité, à te maloa mougoma, ou a ba droit utiliser par tous les moyens, par tous les moyens. Donc, Malidon, État malien Boraka, et s'il y a une déclaration, ça veut dire ni même moi acclésé, ni même moi djigisi, ni ma iraka fort. Abdoulaye Diop a une diplomatie où il y a min que ni français le goulé. Preuve à l'appui qu'a befo Mali klala ka tableau de bord. Et s'il y a une il va donc klala ka tableau de bord où il y a espace aérien violé choco la ka tableau bord, ka image ou dit, ka enregistrement ou dit, ka film ou dit, choco de tala français c'est qui tche. Ni kofe. Na ye français avion sur na ye mirage anga sangolo la. Anga drone Predator ou bien anga drone Reaper anga sanfala la. Ou bien anga Mirage 2000. Non. Mali ba gauche ka bo sanfɛ Mali ba bɛɛ bara la. O de la aba kalama Sadio Kamara ma ya bolla atara yisi tuguni. Atara yisi tuguni. Atara yisi tuguni. Accord de défense kumɛ ani France cɛ o brotora sa o bana o kun tɔ ye 6 mois. O 6 mois bana o ka minɛnw bɔlen. Nin b'a yira k'a fɔ ko Mali ni Russie bɛ se ka accord de défense kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Est-ce que vous voyez? Nin kɔrɔ ye ko Mali ni Russie k'u bɛ se ka accord de défense u bɛ se ka signer u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ gasi tɛ tana tɛ. En même temps Français bɔra kalama k'a fɔ ko Mali labɛnnen bi an bɛ wagati min na. An labɛnnen don ni binna an ka État kan. Non seulement tɛ ka labɛn terrorisme dɔrɔn kama dɛ. U y'a dɔn k'a fɔ k'an labɛnnen bɛ bi la guerre entre États. État dɔ k'a fɔ k'a bɛ bi an kan an labɛnnen don o kama. N bɛna révélation dɔ kɛ aw ye. A ka bɔ hakili la. A b'a kalama ko capacité tɛ France la. La France n'a pas la capacité de mener à elle seule une guerre. Ukraine ni Russie ka kɛlɛ a b'a kalama ko kɛlɛ a digira France ka stock la. France ka canon min tun bɛ yen ko canon César. France y'a tilancɛ bɛɛ ta k'a di Ukrainiens ma. France ka capacité dɔgɔyara. La France n'a pas plus de 200 avions de chasse. France ka général y'i kanto. Ou ka général, chef d'état-major, a y'i kanto Francis Rassou, a y'i kanto Francis Sénat Yama. Ko ni guerre tora ka bi France kan. Ko France ou bien France ka fɔ k'a bɛ taa guerre kɛ jamana dɔ la. Ko France ka munition mɛ ban. Ja France tɛ u bɛ nin bɛɛ lajɛ u tɛ munition dilan. U tɛ kisɛ dilan. U tɛ bombe caman dilan. Ko ni kɛlɛ ba tora ka bi France kan ou bien France k'a fɔ k'a bɛ jamana dɔ attaquer ko France bɛ dɛsɛ. Ko pour que France ka se ka kɛlɛba kɛ ko il faut au minimum ko France ka 229 avions de chasse. O tɛ France bolo ko France ka avion ye 175 ɲɔgɔn. 175 avions de bɛ France bolo ja. U bɛ da de la, u bɛ nin fɛn o fɛn na, u bɛ bloquer de la capacité kisɛ kelen t'u la. O de la ne tun bɛ kuma dɔ fɔ aw ye Maliyɛnw. N bɛ kuma dɔ fɔ aw ye. Est-ce que y'a faamu? N bɛ segin tuguni kuma in kan. Est-ce que vous voyez? N bɛ segin tuguni kuma in kan un instant. N bɛ segin tuguni kuma in kan. Le Mali est plus armé que la France dans le Sahel. Sahel kɔnɔna la, minɛn min bɛ Mali bolo a tɛ France bolo. Jigi min bɛ Mali la Sahel la a tɛ France la. Le Mali est plus armé que la France dans le Sahel. Avion min bɛ Mali bolo Sahel kɔnɔ a tɛ France bolo, a tɛ dispositif Barkhane bolo. A t'u bolo. Kɛlɛkɛcɛ min b'an bolo a tɛ dispositif Barkhane bolo. Blindé min bɛ an bolo a tɛ dispositif Barkhane bolo. Récemment, Amérique générale bɔra ka fɛn confirmer. Ne m'a fɔ dɛ, Amérique générale ko Mali système de défense anti-aérien sɔrɔ. Ne dun b'a dɔn Sadio Kamara ni minɛn minnu nana, minɛn bɛɛ ma yira an na dɛ. Minɛn na san sigiyɔrɔma 3 o ye kelen de yira an na. Tɔ 2 in o dogolen bɛ. Tɔ 2 in dogolen bɛ. Il se pourrait le 22 septembre a bɛ se ka kɛ an bɛ nin minɛn ninnu dɔ ye an ɲɛ la. N kɔni b'a dɔn système de défense n'a y'a sɔrɔ a tɛ dogo an ka mɔgɔw b'a yira quoi. Mais Américains i tɛ se ka na nin ko ye k'a bɛ dogo Américains na quoi parce que u ka renseignement puissant u ka satellite puissant don. Donc Américains kɛlen bɛ ka fɛn dɔ ye an bolo. Fɛn min n'a tiɲɛni kɛ n'o ma ɲi. Fɛn min n'a baara kɛ n'o ma ɲi. Fɛn min n'a bɛ avion lasira a bɛ avion jigi tigɛ a bɛ avion la trembler. Américains ko k'u y'a ye Mali bolo. Non, c'est-à-dire pilotes les pilotes de chasse olu ka cauchemar. Pilote de chasse c'est-à-dire pilote de chasse te siran diɲɛ kɔnɔ fɛn ye quoi. Ka système de défense anti-aérien bon.
wa diɲɛ kɔnɔ système de défense anti-aérien minnu efficace len ka tɛmɛ diɲɛ système de défense bɛɛ kan n'u ka missile intercepté ta ka ca n'u ka avion intercepté ta ka ca a b'a kalama o ye Russie ka système de défense de S300 S400 S500 wa Russie tɛna jamana la k'a b'a ka base sigi o jamana la ko Russie n'o système de défense tɛna o tɛ se ka kɛ quoi o tɛ kɛ à vie quoi ne Russie n'ale jamana o jamana la i b'a kalama k'a fɔ a y'a kɛ dun i b'a kalama k'a fɔ k'a n'o système de défense anti-aérien de nana n bɛ nin yɔrɔ ɲɛfɔ aw ye Russiw ka diplomatiw ɲɛmɔgɔ n'o ye Sergei Lavrov ye est-ce que y'a faamu a ko Russie bɛ ka assistance ko Russie bɛ ka Mali dɛmɛ qualité sugu bɛɛ la cɛ o kɔrɔ ka bon dɛ ko Russie bɛ ka Mali dɛmɛ Russiw ka ministre des affaires étrangères k'a bɛ ka Mali dɛmɛ ko Russie bɛ ka Mali dɛmɛ qualité sugu bɛɛ ko assistance multiforme n'i ko k'i b'o traduire non seulement minan sɔrɔ b'a la ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o b'a la est-ce que y'a faamu ka jɛga ɲɔgɔn ka yɔrɔ lakana o bɛ a la système de défense anti-aérien o bɛ a la est-ce que y'a faamu transfert de technologie ka dɔnniya k'o ta k'o di an ka sarasow ma o bɛ c'est-à-dire n'i ko i bɛ soutien multiforme n'i ko k'i b'a expliquer bilahi a ka ca o ye caya dan ye Russiw ko k'olu bɛ ka Mali dɛmɛ qualité sugu bɛɛ la est-ce que y'a faamu donc a b'a kalama k'a fɔ o de ye Faransi dabali ban u ka chef d'état-major n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ mun fɔ an bɛna tila vidéo la parce que funteni bɛ ka bonya Faransi ka chef d'état-major o ko k'ale nana Mali la ko récemment ko ale ye Wagner mɔgɔw ye ko Wagner mɔgɔw k'olu ko olu labɛnnen tɛ ko tenue ɲɛnama t'u bolo k'u bɛ saraka deli de la ko Mali armée fɛ aw ni Ala ni kira cɛ ti manamanakan ye aéroport la don min na minɛnw réception bɛ kɛ a ye soldat minnu ye Russie soldat minnu ye jɔn bɛ se k'a fɔ ko ninnu tɛ soldat régulier Russie drapeau bɛ u ka tenue na est-ce que y'a faamu Russie drapeau b'u ka tenue na u habillelen don ka yan u labɛnnen don ka yan Russie bɛna ka na minɛn d'a ma anw France chef d'état-major de bɛ ka taa olu tɔgɔ tiɲɛ k'u habillelen tɛ ka yan ko minɛn ɲɛnama t'u bolo k'u tɛ se kɛlɛ la n'olu kun tɛ se kɛlɛ la o ni Russie kun tɛ se kɛlɛ la o est-ce que aw Français kun bɛ gɛn Russiw kan na wa aw Français kun bɛ gɛn Russiw kan na donc malidenw bɛ min fɔ a ye a y'a hakili sigi aw jigi sigi a ye da an ka armée la a ye to an ka armée kɔ kɛlɛ in de banna sisan ni Faransi y'a kɔrɔbɔ n'u ka avion tɛmɛna an ka sankolo la tuguni n'an m'a lajigin a ka tigɛ an na minɛn bɛɛ labɛnna ko bɛɛ baara banna ni ye Mali ye ka taa nin kuma fɔ ka taa Faransi humilier ka taa Faransi woyiba k'a da lɛfɛ la ko Faransi de ye terroriste yɛrɛ ye ko Faransi de ye état islamique ye Faransi de ye a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ al-Baghdadi ye olu de ye al-Qaïda ye olu de ye Yad Agali ye Mali filɛ ka taa o preuve de da diɲɛ kɔnɔ ONU na ka taa yira ONU na ko Faransi yɛrɛ de ye terroriste ye ko Faransi tɛ se ka terroriste kɛlɛ o de la Russie mɛnna k'a fɔ ko terrorisme ko tubabu yɛrɛ de b'a financer Mali taara preuve de da Faransi tɛ se ka nin humiliation a tɛ se ka nin kun a fɛ nin tɛ se ka kun Faransi golo la quoi a ye min da u kan nin ye lebu de ye diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ min de la k'u lebu ka tɛmɛ nin kan a mɔgɔ tɛ yen donc an bɛ min fɔ malidenw aw hakili sigi aw jigi sigi a ye da an ka transition na a ye tugu an ka transition kɔ est-ce que vous voyez ani ka yɔrɔ laban min fɔ autoritéw mɔgɔ minnu bɛ ka transition dɛmɛ a kana sɔn u ka labila ko tayiruba interpellelen don wallahi ni ko ye tayiruba sɔrɔ ko ka tayiruba sɔrɔ asimi a bɛ mɔgɔw bɛɛ jigi tigɛ est-ce que y'a faamu transition na mɔgɔ minnu mugu nin de ko Faransi ka taa o mɔgɔw n'olu b'o o baara la ka aw dɛmɛ a ka baara la ni ko ye olu sɔrɔ a ma ɲi fanga crédibilité ma dɛ a ma ɲi fanga crédibilité ma est-ce que y'a faamu tuma bɛɛ transition soutien olu de bɛ ka mafia olu de bɛ ka problème sɔrɔ cɛ autoritéw an ka sabali an bɛ niveau min na sisan an ye wara de ta kuma an ye Faransi lamalo an y'a humilier sa Asimi décret dɔ bɔ cɛ o cɛ b'a fɔ k'i bɛ Faransi ka politique propagande kɛ k'i bɛ Faransi tɔgɔ duman fɔ k'i bɛ Barkhane tɔgɔ duman fɔ a ye décret bɔ o tigilamɔgɔw k'a dabila n'u m'a dabila min ka kan ka k'u la u ka k'u la Asimi kana sɔn mɔgɔ ka datugu ko parce que a bɛ ka ci di Faransi bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka o baara dénoncer ni mɔgɔ tora ka sɛgɛn fiɲɛ sɔrɔ o la mɔgɔ ka to ka problème sɔrɔ o la
abe mogoto sirane wabe dutu la na malien wakili la abe dutu la na malien wakili la donc Tahirou anga soutien me aye bi anga soutien me Tahirou esini ka yine maliden be fe cheo chei nindi ko faso ko fransigata maliden wa soutenir na akanu labla mo chier ka fanga autorité oye ko adamaden mo ni ka wurujugu faga dota bikin iga wurujugu ni ya faga dota bikin iga activiste ni ya labla mo wara fransika activiste o be mona do anga jamana la re fransika activiste o be mona do anga jamana la donc ni conseil damado o de kuma mbolo ka fo awe assalamu alaikum